Hot tip, hot tip, hot tip. Deba fasa fasi sigida gale. Ami kulu jama kulu foni wati na. Ka fo ka be aka kuma ma ani aka wati. Ka fo aka cesiri la ani aka wuli ka jɔ. Ka fo kwani wolofiya. Ka bulo kɔrɔta. Ka fo ka na balimakɛ ni aka degedenw bɛɛ ka degeden laban don. Foli bonyamasegi don. Ko taamaba o de kan ka sigi b'a fo. Jɔlen kan ka sigilen fo. Kɔfɛmaa bi ɲɛfɛmaa fo. Bolifɛntigi ko kan ka sennamaa fo. Ko maa kelen kan ka maa fila fo, maa fila kan ka jama fo. O n'a ma ɲa ko ne de bɛɛ ka kɔma ye nin waati na. Ko n bɛ kulu jamakulu bɛɛ fo. Maninkaw ko tuwa fɔ ye kɛra ye. K'an karamɔgɔ fo ka bolokɔrɔta. Ko Hayidara. Nka karamɔgɔ, k'a fɔ karamɔgɔ Moro Hayidara, ayiwa. Kan dɔ bɛ Manden mɔri da, o ye fasi kura ye. N y'o mɛn kɔlɔkɔ wo dɔ la, n ko n ka n'o da tulo kan. A ka hakɛ to o fɔcogo la, o da wele ka koyi. O ka minɛ. Kuma dɔ la, dɔw n'a kɛ burula tulonkɛ kan ye. Mais bɛɛ n'i ka danaya don. Karamɔgɔ, kabi a daminɛ yɔrɔ daminɛ na ne tun bɛ ka kuma dɔ mɛn an yɛrɛ ka alimami da n'o ye ne sɔrɔ dugu alimami ye. I b'a dɔn ko n to hakili la k'a bɛ tulonkɛ de la. Kuma dɔ la n bɛ miiri k'a fɔ ko non, ko a bɛ ka kuma in fɔ ma ni denmisɛnninw ka fɛ sabotage de ye quoi. N ko sinon est-ce que hali n'i ma kalan i ma foyi dɔn kɔni, est-ce que o kuma ninnu bɛ se ka mɔgɔninfin kunkolo la bilen k'a fɔ ko i ka dɔnni b'o hakɛ kɔnɔ. Ne b'a fɔ k'olu bɛ wuli k'an sɔrɔ hakɛ jumɛn na diɲɛlatigɛ kɔnɔ sa. Tiɲɛ yɛrɛ la, ne sɔrɔ yɔrɔ ma o. N'an bɛ ka kɛnɛ min magɛ ni diɲɛ n'a tɔ ye kilo 2 ye, n b'a fɔ ko cɛw b'an ka kɛnɛ kan, olu n'a tɔ cɛ ye kilo 100 de ye. K'an bɛ kulu kantigi fo, ka Kolokoto bɛɛ lajɛlen fo kantigi juru la, ka fo ka Kolokoto. Ko an kɔrɔkɛ ko k'an ka nangarabaya fara an boloda la, k'a dɔɲɔ. K'o kuma k'an n'o fara an boloda la ni n ka baara kɛ n'a ye. Karamɔgɔ Moro Hayidara Kolokoto. Kuma dɔ tɛmɛna, kuma jan. O y'a sɔrɔ an ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ. O y'a sɔrɔ an bɛ boli la an karamɔgɔ kɔ, Malikalo lɛnsi kɔni. Awɔ, Manden sumuso 3 de. An bɛ boli la ale nɔfɛ. Moro, maa min b'an ka dugu alimamiya la bi, n terikɛ don. Hali ni filan tɛ, a ka kɔrɔ hali n kɔrɔkɛ ye, nka an ye teriya kɛ, an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wa n bɛ ko dɔn tuma min na fɔlɔ, kalanden minnu bɛ taa kalan ka alimami bolo, ale de bɛ walaha di kalanden ninnu. N y'ale de ka kuma fɔ yan, n ko n'a taara kaburu dɔ la ni a jɔlen kɛlɛ tiɲɛna. Ne tun bɛ Malika ka kuma minnu ta ka taa d'a ma. I b'a dɔn a tun b'a fɔ n ɲɛna ko k'olu ye nin kalan kɛ, olu tilara nin na, a bɛ kuma ninnu saboter kuma fɔ quoi, ko anw tɛ k'a faamu quoi. Ko est-ce que i b'a dɔn k'a fɔ ko an ni mansinuw de bɛ ka kuma, ko mɔgɔw tɛ. Ne ko n ko mansinuw, k'anw t'a dɔn. Ko tubabuw bɛ diinɛ in kɔ cogo min na, k'olu y'a plan bɛ dilan ka di olu ma, o bɛ bɔ Saudi ani Iran bulon kɔnɔ ka na se olu sigilen ma kaban. Ala bɛ kuma, olu b'o yɔrɔ ninnu faamu.
bon fɔlɔ n'a tun bɛ kuma ninnu fɔ ne tun b'a kɛ sabotage de ye k'a fɔ Malika ko nin yɛrɛ de kuma man d'a ye quoi ne tun b'a kɛ sabotage de ye fo kana se an ka karamɔgɔba an kɔrɔkɛ Manden Kolokoto dɔ caman b'a dɔn Bakari Tere n nana n bɛ Bakari Tere la fana ka kumaw télécharger ka taa d'a ma a y'o fana yɛlɛma k'o ye Iran ka mɔgɔ cilen dɔ de ye k'olu bɛ fɛ ka na ko kura dɔ de dilan donnɛ a bɔra yan nɔ n ye n sigi n y'a lajɛ anw ka cɛ nin a ma kalan de wa ou bien tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka nin kuma minnu fɔ ne ɲɛna ninnu y'a ka danaya de ye an denmisɛnnin ma min kɛra village la ne bɛ se ka fɔ bon an bɛɛ ye villageois ye yen nɔ nka o y'a sɔrɔ ale bɛ ka kuranɛ min kalan ale ka danaya ye ko fɛn dɔ de bɛ dugukolo jukɔrɔ k'o tɔgɔ ye mɛlɛkɛ ne ma kuranɛ kalan mais kabini ne dara ne ka danaya ma se ka ko o ye cogo si de n ko n y'o f'i ye n y'o sɔrɔ photo de la a ma sɔn o ye cogo si la o ma don kunkolo la tile kelen ka da ka sɔrɔ ka wuli ka ɲɔgɔn pewu awɔ ne tile kelen ma da ka wuli n'o ye kabini n kelen ninnu ma e min bɛ k'a kalan n'an taara ne min ka danaya tɛ ne ma siran ka jɛ ne siranna fo ka kɛlɛ tiɲɛ bolo yɔrɔ ne ko a ma n ko n kɔrɔkɛ ne kɔni ne b'a tɔ kɛ sa k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'e bɛ se ka danaya ɲɛfɔ ne ɲɛna k'e ka danaya ye diinɛ nin ye n ko n kɔrɔkɛ n ko o don man di ne kunkolo la nka an b'an ka teriya la kabini lɛtiri t'u tile ni telefɔni ko tɛ an b'an ka teriya la ni internet ko nalen n y'a f'i ye ne tun bɛ sini ni ne bɛ fɛn kuma na jɛ k'a fɔ kan ne ni mɔgɔw ye kɛlɛ kɛ n k'u ka duwawu ko nin dabila n ko duwawu in tɛ tiɲɛ ye ni duwawu ye tiɲɛ ye kɛta kɛnɛ kan yira ta o de ye tiɲɛ ye nka k'i bolo kɔrɔta ko an ka to mɔna n'a na bɔ yɔrɔ dɔ la ka na d'a ma n ko n'a ma dɔ wɛrɛ kɛ a bɛ to tiɲɛ ye a ma deli ka kɛ o ayi sogo bɔra sanfɛ o malo bɔra sanfɛ o sagatigi bɔra sanfɛ o kamalen ko ninnu bɛɛ tun ye kungo kɔnɔfɛn de ye anw de y'u kolo k'u bila dugu in kɔnɔ yan ko a ma deli ka kɛ yɛrɛ de ye sɔsɔli taara o ko n'u ma sɔn hali sini u ka magan da yɛlɛ dɔrɔn ko tɔkɔrɔ lɔndɔnnaw ka don ka taa fuyeli kɛ sini bɛɛ ɲɛ bɛ bɔ k'a da kɛnɛ kan nin magan nin tɛ u b'a dɔn pɛrɛ nin magan nin tɛ ne y'o o kibaruya sɔrɔ kalan sira tɛ ka bɛn n ka yaala de o don ne bɛ taa nin fɛn ninnu yira la a bɛ nin kuma fɔ i b'a dɔn ko n taara i ka nin video fana d'a ma quoi parce que don dɔ la ni kumakan in ta aw yɛrɛ de nɔfɛ n taara ka question de k'a kun ko bon komi i ko kuranɛ ko i b'a dɔn i y'a dɔn ta i y'a bɔ tan ko a ko Isa min kɛra kira ye Nabila Isa a ba Mariyama ko a bɛ den sɔrɔ don min den sɔrɔlen kɔfɛ min kɛra den sɔrɔ yɔrɔ la o ko tɛ den sɔrɔla cogo min na o ko tɛ kɔnɔ tara cogo min ne kan t'o ma a farala ka bɔ a fa n'a ba la ka taa lamɔ misiri kɔnɔ cɛkɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na dɔ kɔni kɛra i jɔlen ɲɛna Guinée Conakry dugukolo kan n k'o ɲɔgɔn na komi diɲɛ kow bɛ jateminɛ ɲɔgɔn na n m'a fɔ n k'a ta ye o ye dɛ komi o kɔni dɔ kɛra ɲɛna n ko o ta kɛra fo misiri murabu yɛrɛ kuranɛw ni hadisa gɛlɛnw bɛ bila yɔrɔ min na o kɛra fo soni yɛrɛ de kɔnɔ ye fo ka taa kɔnɔ ko bɔra n'a y'a sɔrɔ 115 n'a haya fɔlɔ tun ma jigin karamɔgɔ n'o fana tun y'o denni nɛgɛ ka kuma dɔ don da k'a ka taa fɔ ko kɔnɔ in taara su min na a n'a jiginna su min na ani den kumana su min na k'o bɛɛ tun ye kelen ye karamɔgɔ e n'o tun bɛ ɲɔgɔn ye kuma o kuma o bɛ o bɔnnaw k'a sɔrɔ k'o kɛra tɔn ye e tun t'o tiɲɛ dɔn bilen dɛ an tɛ walimaw bolo ni saba i yɛrɛ ɲɛfɔ taara fɔ walima ɲɛfɔ ngonga alimami ba n bɛ ɲininka o Mariyama ni n ko kuranɛ y'a sɛbɛn cogo min komi i wuli o wuli i ko tubabukan tɛ se ka kuranɛ sɛbɛn dɛ u tɛ suratulu nujuru dɔn dɛ u tɛ suratulu kɔjuru dɔn nka cɛ n ko bɔn kɔjuru ko ni nujuru ko tɛ min na n'an ka ɲininka dɔ la ko kuranɛ ala ko Mahamadu m'a fɔ dɛ kuranɛ ala yɛrɛ de y'a fɔ parce que aw ye Mahamadu ka fɔta kɛ dɔ ye ka ala ka fɔta kɛ dɔ ye nka ala yɛrɛ ye min fɔ a ko Mariyama kɛlen k'o den sɔrɔ k'a mɔgɔ u nalen mɔgɔ fɛ
aye bara min ga abla langalon diga min abla la kalabanci ya mina kalaban dogo jo mina o shikote nga ku kwama ko aruna dogo muso Mariama ngir se ka chrétien do wele mali kono mi mi se kana bo chrétien do kono kayira ka fu Mariama mi no kera uka Isa bayi o Mariama ni ka boale la fo Ibrahima balema sira jolen men babu ko to ko Aruna o ako dine balema yanga kuma info to wabe ma sira o sira na le kuma info to ba yira ko ni ka fo ko Aruna dogo muso o ye komi Aruna min yɛrɛ jɔlen bɛ kɛnɛ kan ni jama b'a dɔn ko o Aruna o ma sɔrɔ cogo si la n bɛ se o Aruna ɲini k'a di yan n'i ka nin jakunbɛ in mɛn n y'o ta ka taa d'a ma karamɔgɔ kunu i b'a dɔn a ko ma ko ale bɛ ka min fɔ ne ɲɛna ko ma d'a la n ko ma d'a la ko cogo jumɛn na a ko ninnu tɛ mɔgɔ ye ko mɔgɔw tɛ ayi ko mɔgɔw tɛ ngo mun de don kɔrɔkɛ ko no ngo kɔrɔkɛ ngo do hakili la ngi b'i sen bila kan ngo jɛ ma wuli k'i jɔ mbere yɛrɛ ka fɔ yɛrɛ ngo nin ye n den ye ko ne t'a ɲɛ ngo ayi e kana ɲɛ foyi fɔ ne ɲɛna aw ta ni a ma ɲɛ dɔn a ma dabɔ ɲɛ dɔn ni ka mankan cɛ ngono kɔrɔkɛ ɲɛ o ɲɛ mana k'o la o to i bolo yen nɔ pepepewu nin ye mɔgɔ nin fin de sebula ako n ko i tɛ n to i kɔnɔ ne ko i bɛ ka nin kuma minnu fɔ i bɛ tulonkɛ de la wa i b'i sɛbɛ de la karamɔgɔ a y'i kale fɛn dɔ la o maloya bɛ na n k'a fɔ mɔgɔ ye ka da kan kɔrɔkɛ a dɔn n dara la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la cɛ b'a sɛbɛ de la ɔ karamɔgɔ olu dun bolo bɛ Mali ko dɔw la koyi u ka nin silamɛya biro ninnu o biro in dɔ mamuru dɔ koyi mɔgɔ minnu ka danaya ye nin ye o k'u bɛ fɛ ka nin de don denmisɛnninw kunkolo la k'a fɔ a bɛ ka baden minnu kumakan mɛn internet sanfɛ a bɛ ka hakili kelen ɲɔgɔn minnu kumakan mɛn a bɛ ka golo kelen ɲɔgɔn minnu kumakan mɛn kɔlɔ kelen ɲɔgɔn minnu kumakan mɛn miiri kelen ɲɔgɔn minnu kumakan mɛn minnu hami ye kelen ye ka sin wolofina ma k'a fɔ k'an tun tɛ tan min y'an kɛ tan an y'o dɔn an bɛ fɛ ka bɔ a la cogo min na o ɲini cogo de bɔlen bɛ ɲɔgɔn ma minnu kuntilenna ye kelen ye ko ninnu tɛ mɔgɔ ye dɛ ko tubabuw de ye nin bɛɛ dilan mansin ye ha non o tuma ne ko karamɔgɔ n ko arabuw ye fɛn dɔ don an badenw kunkolo la arabuw ye fɛn dɔ ta ka bɔ wolofinden zɛmɛ na tiɲɛ yɛrɛ la an b'o sɔrɔ tuma min na k'an bɛ cɛ caman ta sigara karamɔgɔ dɔgɔtɔrɔw ɲini dɛ n ko i ka dɔgɔtɔrɔw ɲini i komi force tranquille n'a ɲɔgɔnnaw kɔni dɔgɔtɔrɔw ɲini ninnu dɔw tɛ se ka furakɛ ten nɔ maa bɛ ne ka mirindi kɔnɔ n ko maa b'an ka mirindi kɔnɔ Mali dugukolo kan olu ka danaya kɔlikɔli sigilen don fɛn dɔw kan ne ma da la k'a fɔ ko kuma bɛ se k'o bɔ olu kunkolo la quoi f'i k'u ta de siniwaw ka fɛn ka don n'u ye ka taa u lajɛ k'u furakɛ ka don n'u ye de dɔnni kɔnɔ ka t'u furakɛ yɛrɛ de quoi bana olu ta ye bana de ye quoi mɔgɔninfin bɛ se k'i sigi ka nin kumakan ninnu lamɛn hali bi k'i ka dɔnni sigi a ka dugukolo in sanfɛ ko k'i mɔgɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ ko mansin mura n'olu bɛ ɲɔgɔn bila da jumɛn an n'olu bɛ ɲɔgɔn ye kuma jumɛn baara b'a bolo nka mɔrɔ mɔgɔ b'a fɔ ko nisɔndiya fana bɛ kɛlɛ kɔnɔ ka d'a kan an bɛ diɲɛ tile min na bi telefɔni ko tile in na k'a fɔ ko ale bɛ se ka nin kuma fɔ ka nin k'a ka a yɛrɛ wolodenw ka danaya ye ni ɲɛ b'a la o ka gɛlɛn kosɛbɛ réseau internet tile in na o ka gɛlɛn donc o ka nin kuma dɔ la i b'a ta k'a fara hakilina fu de kan dɔrɔn u yɛrɛ kelen na hakilina n'u taara don min na a taara o nɔfɛ o kama ko don bɛɛ yɛrɛ tiɲɛ tɛ don bɛɛ tiɲɛ ye o jango nkalon o dɔ tɛ nin ye ninnu ka bi tiɲɛ minɛntigiw denw ka sini tiɲɛ cogo si la a tɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ se k'i sigi e tulo bɛ baden minnu kumakan na
imiri kelen ɲɔgɔn minnu kumakan na I hamina kelen ɲɔgɔn minnu kumakan na k'a fɔ ko mɔgɔ k'a fɛ yen na ko ninnu tɛ mɔgɔ ye dɛ ko machine I b'o lakale n'i da mɔgɔ minnu bɛ sigi télé la u bɛ sigi radio la u bɛ sigi kɛnɛbaw kan ka walawalali kɛ u dɔnnen don u dogolen tɛ ka d'a kan dɔrɔn u tɛ k'e hakilina fɔ e ko don I fɛ mɔgɔw kunkolo la k'olu tɛ mɔgɔ ye ko machine don I t'a dɔn ko lebu yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen n ko a ma n ko ne kɔrɔkɛ n'i b'a dɔn an denmisɛnnin nama n ko ziiri dɔ tun bɛ da n ye n m'a dɔn fɔ a dar'e n ko musokɔrɔbaw tun b'a da n ye n ko ne ye ziiri lamɛn o lamɛn ne b'a ye de k'a fɔ ziiri ni kuma ma dafa quoi kuma dɔ tigɛra ka bɔ a la n ko ka ban fitinin o kama ne n'a ko jateminɛ cogoya tɛ kelen ko ne bɛ fɛ ka kow ɲɛɲini de ka se yɔrɔ la hakilima bɛ se ka ɲɛfɔli k'a la yɔrɔ min na a ko o ye ziiri min ye n ko wala n ko an fitinama n ka musokɔrɔbaw tun bɛ ziiri dɔ da u b'a fɔra ko an ye nin da suruguba la ko suruguba bɔra kungo kɔnɔ dugujɛda fɛ ka na dugu soforokun na yanni an ka tɛmɛ ni ziiri ye an bɛna ɲɛfɔli dɔ kɛ nin yɔrɔ la a bɛnna n'anw minnu denmisɛnninama ye o waati la an ka yɔrɔ la o y'a sɔrɔ anw faw anw kɔrɔkɛkɔrɔba dɔw bɛ yen nɔ minnu y'a kodɔn k'a sɔrɔ surugu bɛna ba minɛ fo an ka dugu kɔnɔ mɔgɔw ka ba sulu kɔnɔ ka taa n'a ye donc k'a fɔ ko surugu nana sununkun na o tun tɛ kɛ ziiri ye anw bolo quoi anw b'o ye k'a fɔ ko non nin ye tiɲɛ de ye parce que surugu tun bɛna fo mɔgɔw ka dugu kɔnɔ ka na ba minɛ donc u b'a fɔ k'an ye nin da suruguba la ko suruguba min wulila dugujɛda fɛ ka na sununkun na ale nana sɔrɔ basi dɔ fililen bɛ sununkun na suruguba k'i kari o basi dun ka haraba suruguba nunfiɲɛ gan ani surugu tɔw bolibaatɔ ka bɔ kungo kɔnɔ dɔrɔn ka n'u jɔ suruguba la suruguba y'i kɛrɛ fa fila filɛ surugu bɛ suruguba wulila dɔrɔn k'i tun bɔ basi in na ka yɛlɛ ko ninnu fɛ k'a janfa ko janfa man ɲɛ o ko a kɛra cogo di ko ale tɛmɛtɔ la k'a tɛmɛna belebele 3 sugu la soforokun na ndegetu kɔfɛ k'ale tun bɛ fɛ ka na nin dun de ka sɔrɔ k'i dogo o la ka t'o dun a kelen quoi ko n'a ma ɲɛ sa k'u kura ɲɔgɔn na k'u ka taa ɲɛfɛ k'u ka taa u ka t'o daminɛ a na kura ye o fɔ dɔrɔn surugu tɔ bɛɛ y'i digi ka dugu soforokun fan dɔ nin magɛsa haraba u taara u mɛnna u tɛ ka na u mɛnna u tɛ ka na i b'a dɔn suruguba yɛrɛ y'i kun bɔ a ka basunin kelen kɔrɔ koyi ko kɔni ale ka kuma in tɛ bɛnnen tɛ kelen tɛ bɛnsema ye ko ninnu taalen bɔ misi su dɔ kan ou bien falisuba dɔ kan ko n'i y'a ye u mana dɔrɔn k'u fɔ suruguba yɛrɛ fana y'a ta in to yen k'i digi tɔ ninnu nɔfɛ suruguba ma tɔw ye bilen tɔw fana ma fɛn ye ne tun b'a fɔ ko ziiri ma dafa la ne karamɔgɔ n'i y'i sigi ka ziiri nin lamɛn ne karamɔgɔ ka kuma karabɛn ta ko ɲɛnamaya nin ye kabako ye karamɔgɔ ɲɛnamaya in ye kabako ye a belebele n'i y'i sigi ka ziiri in lamɛn ka diɲɛ lɔjɛ bi quoi i b'a fɔ ko ziiri in danna ka bɛn anw de tile ma bi ɲɛnamaya nin kɔnɔ quoi karamɔgɔ wulibali t'an bolo a ko an k'a fɔ wulibali t'an bolo nka o sɔsɔ man di dɛ awɔ arabuw kɛra suruguba ye u nana k'u basu min na anw minnu taara do fɛ kɛlɛ la an ka cɛ u y'anw nɛgɛ ko an ka taa ko a belebeleba bɛ ɲɛfɛ ko yan tɛ an y'an digi an ka sanubilenw minɛna o de nɔfɛ an ka bilisew taara o de dafɛ hali sini an faso bɛ ka ci ka t'o tɔn kelen de jɔ kɔfɛ yen nɔ olu bɛ ka bɔ kɔfɛ k'an ka digi dɔrɔn k'a hɛrɛ bɛ ɲɛfɛ de karamɔgɔ ko n'i ye arabuw ka marali dɔɔni ta ka bɔ silamɛya nin kɔnɔ ka arabuya hakilina ye k'o bɔ silamɛya nin kɔnɔ ko ka économie bɔ silamɛya nin kɔnɔ k'a fɔ ko silamɛya tun ye sun ni seli ni jagabɔ yɛrɛ kana k'a na dɛ ko n'i sara k'i ka muso sinsanko tun garantilen don ko ɲankuma arabu bɔra k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko a bɛ fili la an ka cɛ ko anw bɛnbaw ye nkalon de tigɛ ko nin tɛ foyi ye o siga tun t'a la nka u bɛ ka dɔ sɔrɔ a la pourquoi u b'a fɔ ka dabila o tuma i b'a fɔ ko ziiri in dara ka bɛn anw de tile ma mɔdɔ anw tun hakili la ko an faw tile ko nin kumakan ninnu dann'o ma anw tun hakili la ko an mɔkɛw tile ko nin dɔɔni ninnu banna yen quoi
i b'a fɔ mɔgɔ min na ko satellite taara Mars la ko satellite dɔ bɛ bi min bɛ ka Jupiter contrôler ko satellite dɔ bɛ bi min bɛ ka tile ka température contrôler tile ka mouvement contrôler satellite bɛ bi minnu bɛ ka kalo ka dibi n'a ka yeelenw contrôler u b'a f'i ɲɛna ko nin bɛɛ lajɛlen ko montage don nka n'i ko ma ko buraku bɔra dugu ma n ka cɛ ka taa Big Bang na ka segin ka na dugu ma dugukolo nin sanfɛ yan nɔ su kelen kɔnɔna na awɔ ko Ala y'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ Ala y'a fɔ min kitabu nin ni kitabu in bɔra e bolo i bɛ se ka danaya wɛrɛ yira mɔgɔ la wa mɔriya foyi t'a bolo foyi muro ne ko an karamɔgɔkɛ ma n ko n karamɔgɔ n ko n y'a ye n y'a mɛn n y'a kalan n ko kuma dɔ la n k'a bɛ se ka baro kɛ a bɛ ɲɔgɔn ye cogo dɔ la a bɛ ɲɛ cogo wɛrɛ la o karamɔgɔ a ka ca san 20 ni kɔ ye ne b'a fɔ ɲɛna n ko dɔw bɛ silamɛya kɔnɔ a ti fɛ u ka dɔn nin ka cɛ dɔnni de y'olu dilan silamɛya yɛrɛ kɔfɛ ka fara kan o waati n tɛ saguluko ni tomiko yɛrɛ kalama arabukanko la dɛ nka ne yɛrɛ ka n'a ko n ko o dɔ d'a ma a yɛrɛ ka kuma ko wulibali la n ko ayiwa ka alimami bɔ jama na ka taa jɔ ɲɛfɛ o ko Usumani de y'a kɛ awɔ a ka bolo nɔ sɛbɛnnaw ka danaya bɛɛ lajɛlen yira k'a fɔ ko Mamadu ni mɔgɔ tun bɛ jɔ aran kelen na Abubakari y'a kɛ ten Umaru y'a kɛ ten Usumani ka alimami bɔ ka taa jɔ ɲɛfɛ Usumani de y'o kɛ o karamɔgɔ o susu man di dɛ wa karamɔgɔ ne min f'i ɲɛna ne ɲɛ de y'o ye a ka Mamadu ko tiɲɛ na nkalon ne kan t'o ma dɛ nka Mamadu ko kɔfɛ san 26 péninsule arabu bannen kɔfɛ u ye misiri fɔlɔ minnu jɔ diɲɛ ɲɛfɛ n ko ne ye san 4 kɛ n bɛ ka seli o misiri jɔ de la Sini Ganso o tɛ yɔrɔ dogolen ye wolofin bɛɛ bɛ taa minɛn san Sini dugu min na o de don nkalontigɛla tɛ ka fɛn ɲɛfɔ n seere bɛ ba a bɛ yen Ganso nka bi komi commerçant fana jɛra ka nkalon kɔkɔrɔma don k'a kɛ ka diinɛ dɛmɛ n ko n'a a dalen b'a ka Ala in na n'a y'a ka Ala in sɔrɔ yen n'a ko a tɛ ɲɛsi to nɔnɔ na Mali commerçant n ko n'a k'a tɛ ɲɛsi to nɔnɔ na a y'a to anw da san 50 ni kɔ san 60 ka na don fo bidenw kunkolo la an bɛ ka malo min dun Mali la ko chinois maloni maliyɛn bɛɛ ko ten ko chinois maloni k'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko malo bɔrɔ kelen tɛ bɔ Sini ka na Afiriki yan a b'o dɔn pɛrɛ a ye Sini kɛ a bɛ voyager Sini a bɛɛ b'o dɔn maliyɛnw bɛ ka malo min dun malo in bɛ bɔ Thailand ni Vietnam ani jamana dama Sini ka bɔrɔ kelen taara a y'a to k'a don population kunkolo la mun na ko chinois maloni nka anw tɛ jigin a la ka d'a kan maa min m'u ka kira bonya maa min m'u ka kira kumakan bonya n'olu ye maa wɛrɛ dɔgɔya a man k'i tɔɔrɔ ka d'a kan k'u ka kira k'u ma dɔɔni kɛnɛkanda de la ka d'a kan kira min tun bɛ Sini dɔn a y'a dɔn ko Sini bɛna wuruge ko Sini bɛna kɛ jamana barikama ye ko Sini bɛna kɛ nafolotigi jamana ye a ko ale ma fɛn wɛrɛ fɔ an ɲɛna nka ni an mago bɛ dɔɔni de la dɔɔni nafolo dun tɛ sɔrɔ ni dɔɔni tɛ pétrole tɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ ni dɔɔni tɛ pétrole tɛ kɛ mansin ma bolifɛn ye ni dɔɔni tɛ wari mugu min bɛ ta k'a d'aw ma dɔɔni de ye nin bɛɛ dilan ko n'a b'o dɔɔni de ɲini dɛ ko a ka taa ɲini fo Sini ne ko mun y'u ban ka taa Sini de ɲininkali tun bɛ yan dɛ kira kɔni y'a fɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la nka ko mun y'u ban de ka taa Sini wa n karamɔgɔ dɛ k'u kana sigara fewu ko hali n'u ka Ala ye cɛdenw da u kan ka jigin Sini k'u tɛ Sini dɔɔni sɔrɔ Siniwaw ka dɔɔni laban maralen bɛ kan min na ko cɛ si tɛ kalan o kan na f'a k'a sɔrɔ i wolo kɔnɔ i k'i hakɛ to a fɔcogo la i sɔrɔ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ i ma deli ka bɔ Sini dugukolo da fɛ san 20 awɔ i ka kalan bɛ sɔrɔ ka se yen nɔ u b'i kalan o y'a kan de ye dɛ o tɛ dɔɔni yɛrɛ fɔlɔ o y'a kan de ye karamɔgɔ k'a ka Ala suma yɔrɔ ko fɛ a ka kira suma yɔrɔ a t'o yɔrɔ in jɔsi o tɛ sɔrɔ dɛ n k'o kama Siniwaw y'a badenw minɛ k'u don camp de concentration de kɔnɔ k'u kana na bana bila jamanaden tɔw la karamɔgɔ ye kɛnɛkanda dɔ ye dɛ o bɛ min kɔni kɛ anw dala Mali la yen nɔ
kira bɛ dusukun kɔnɔ kira b'an ka kɔlɔ kɔnɔ tiɲɛ na n'a bɛ kira in kɔni bonya n'a b'a kuma k'a bonya n'a yɛrɛ sɔnnen b'a ma k'a fɔ ko a bɛ se ka fɛn ɲa ye ɲɛnamaya nin kɔnɔ ani ɲɛnamaya kɔfɛ ɲɛnamaya kɔnɔ a y'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la ko n'a bɛ dɔɔnin ɲini a ka taa sini dɛ anw dun ma cɛ kelen mɛn min sera sini u yaala la an dala ni arabu cɛ dɔrɔn hamadi ninnu ma ba ɲɔgɔn na kɔni avion ka d'o ye bi ka tɛmɛ hali import export kan nka an ma kelen mɛn k'a taara sini dɔ ka se sini kɛ ou bien dɔ ka taa yen de a bɛ yaala la Espagne a n'a malo bɔ kɛnɛ kan karamɔgɔ ko misiri nin siniwaw ni arabu ma kari ɲɔgɔn na fɛn wɛrɛ nɔfɛ o misiri kelen de don ka d'a kan ko kɔsa in na k'u wulila k'u bɛ misiri ninnu murabu yɛlɛma siniwaw k'u taara ko gala jɛlen bɛ n'o ye yɛlɛma ka da mun kan anw bɛnbaw y'a to cogo min na aw bɛ n'o yɛlɛma ka da mun kan siniwaw yɛrɛ ka dɔnni nana se satellite ma k'a ɲɛɲini k'a dɔn de k'a fɔ ko misiri murabu sini bɛ fa min na Beteli Mugadashi tɛ Seulu ka jamana Arabi Saoudite fana tɛ olu ko nin ko nin maa kan ka wuli k'i sɛbɛ don ko wɛrɛ ma nin tɛ nin ye dabiri de ye nka cɛ 1000 bɛ taa seli o misiri la o dɔ fɔ ɲɛɲinini o b'o fɔ ko nafa t'ale kan u b'u to diɲɛ dan na bi ka video kɛ ka kuma n'u badenw ye o ma k'u bolo kamanaganko ye u bɛ don avion kɔnɔ bi ka heure 10 kɔ sigi kɔnɔba sugunta bɛ n'u ye sanfɛ u m'o kɛ kamanaganko ye diɲɛ na ni tile technologie nin bɛɛ lajɛlen u m'o si kɛ kamanaganko ye nka ko so kamama dɔ panna dugukolo kan ya ka taa Big Bang na ka segin kana ne ko karamɔgɔ ko n'a y'a kɔrɔbɔ bi kilo 400 ni kɔ ni masigi t'a kun na a fɛn wɛrɛ la ma b'an sɔrɔ kana taa yɔrɔ jan dɛ kilo 400 ni kɔ dugukolo nin sanfɛ n'a panna ka yɛlɛ o sanfɛ nka kana a nana ɲɛfɔ a tɔ ɲɛfɔ an ye dugukolo in sanfɛ a tɛ tulonkɛ dabila sa n k'u ka tulonkɛ dabila an tɛ tulonkɛ kuma na bilen dɛ karamɔgɔ ninnu bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɔnɔ koyi ngo ninnu bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɔnɔ o kuma manden karamɔgɔ ko n'u ni fasi kura bɔra ka nin fɔ denmisɛnninw ye k'an sɔrɔ yan u yɛrɛ ka fɛ yirata bɛ se ka yira maa minnu na n'u b'o ti k'a fɔ ko f'u ka hakilina yira a la i komi Musa ko n'a ɲɔgɔnnaw karamɔgɔ i m'a dɔn Musa ko kɛra malo ye diɲɛ kɔnɔ bi sa ngi m'a dɔn ka Musa ko kɛra malo ye diɲɛ kɔnɔ bi ni nɔ na ayi arabu silamɛya tɛ arabu ta ye dɛ arabu yɛrɛ ma kɛ silamɛya in fɛ anw de b'a ɲɛ dɔn a kira kumana anw de fɛ bamanankan na dibira ka sɔrɔ ka kuma arabu fɛ kɛnɛ kan an ko cogo di e mana silamɛya fɛ o fɛ e mana dɛmɛ o dɛmɛ ta ka sin ka Ala ma n'a mago b'i ka dɛmɛ o dɛmɛ na o bɛɛ lajɛlen siɲɛ ma e bɛ se ka silamɛya dɔn ka tɛmɛ égyptien kan le plus grand université de monde arabe a bɛ Égypte de El Azhar nka e bɛ se ka silamɛya dɔn ka tɛmɛ olu kan e mana silamɛya dɔn ka kerecɛnya dɔn o dɔn e na se ka kerecɛnya dɔn ka tɛmɛ Israël premier ministre kan o de fasiya don o de bɔnnaw don a nkalon n'a tiɲɛ min bɛ sutura min kan ka bɔ kɛnɛ kan olu de ka maaw don karamɔgɔ kabi Musa ka san 40 taama ko fɔlen dɔnnikɛlaw wulila k'a ɲɛɲini u ko k'u ma sɔn a ye cogo si de kɛnɛ min fɔra ko kɛnɛ in maa tɛ se ka san 40 k'o ka taama dɔɔnin ka na se jitigɛ ma mansinuw nana bɔ sa ka kolokɔrɔw maga kɛ kolokɔrɔw la a ma bɛn cogo si ma o ye waati min fɔ k'o y'a sɔrɔ jɛma kisɛ kelen ni se bila u yɛrɛ ka fɛ Bani Israël dugukolo sanfɛ Égypte n ko karamɔgɔ maa wɛrɛ m'o fɔ koyi Israël premier ministre ani Égypte président olu de y'o fɔ o ja kunbɛw bɛ diɲɛ kɔnɔ ka yaala nka i tɛ bɔ i ka t'o dɔn ɲɛɲini e mana dɔn o dɔn i bɛ se ka dɔn ka tɛmɛ o kan wa a ma kɛ dibidibinin dibira a ma kɛ i komi karamɔgɔw ka du
droit de réponse vidéo la télé ou jole me ñoko no fe bu ga pyramide mu ku sira yoro dara Israel premier ministre itu fagi jo ni ngwa ka kara chuguri akima do nyana ma yin ka bago Egypt president ka ma kwa bilibire ko mundo kera koni mo mi miri ga fo ko lu bemba de ni mbarakala ulu ke farawe na obule anno nyere la ko nyana ma yin ka bago ko Egypt president ko ama ako mon premier ministre mi forina anga bolito borola ka son kadaka folo aye kele tige kuma flafo exhibition tu fera kuma men me otulo la peu ka foko lu de du wule mine fima na o kalanta ke exhibition de nguna o flana ona na exhibiti kele ka ka petroli jeni o canal de Suède min sena ani visiteur de pyramide Egypte bi ka wari soro la o Israel mi kana o jagabo exhibition du tu fera jagabo ala yo wari na chugo sila o ne nana kibina fobali fanfe anda daga kolo be ci begi resoro Egypt president silame de do a wolola silame de da silame dende do abe qur'ane min do etno suma manden karamo sima o dona ako Israel premier ministre makanga bolito borola kason ko Egypt flani to korolondo la kolokoro yini na obi aka cha san keme joli bi ya famu dinya kono doni min tisega so kusigi doron bi tabana mi ya tagi fagara ka to shimina ka to hage min kono mo de ya fagara yere ma ko ni mbela jele bi se ka dobi dinya doni keneka wa kolo fo de maye Egypt ya no min ba jeman kolo ka fo ko bi ka kuma dam ko ya so jeman sala Egypt ko kolo sa ko kolo fo e maye Egypt ya kolo bi ka yi samba yirika Egypt re anga makoro su bi ka yi samba yirika o tiktaki alna ma se ka so ko ma kolo de maye Egypt a maye doni sikene ka kolo mi ya yira ka fo ka bi ka kuma dam fo Musa ko la ko jeman sin sira Egypt na ma ya kwa ye sanke no woro ko ni sigi yoro saya kera bolo no wa ko jeman kelen kolo maye ya mimbo kuma dani ko kuma ni tiyon abe qur'ana oni bibulu de kono anga kala kono anga to kono awo abemba mani jofu fimo ya jo to mo ngoni do nga bemba ma jo ubulu no tara ko ambe Egypt president fo na ko ngata karamo ne go ko ni tetigi ya boye e pour ne me qur'ana minga e ma se be bemba bulu no tara a decision ta ro tinginga e ma deliga wela chebo ere sikenega fiye min kala dro kule jala na ondala am mo fo e na ble anga tigiyata ro do fele ni bo so ni kene ganda mi ne gona gilla e ka nga boni irata kene e ko mo nyona de nga sedu go ka ya folla sene ko ya so mo ka ko bala e kramo o bebe ka seben ve ne kono ngo tigiya e ko mi piramide na nyono ko wolo funde ya jo ko jeman bulu no tala jema ma jo nya ku bulu te jo nya sido jo ma ya de tuma on bulu imana jo mo gora ka daga keta do ma na ye keta ke ninga bono ye e kramo it nye jo ma ya min taka sama e hagille bo taka baka on tatni kam ma ke jo nya te jo nya sido ko hada mana de nga todo bingale kaundo ay talo jeni minu ni bagaw mi ga je ko akolu kunti ku ko bagaw mi ne kana no ye e sobla lo la hal no ya soro wora tigi ba ka dukuna ta ko ya soro wora kono ja ku yalla ki kunji ki tamne o fere kele ne tubulo halisini tala andalawa kramo o ga kunu fere kele nundu o manyina la wa fere wora tubulo no te ni ka yeli la ko ma nanzera ko ami filiga joya no kramo ko gote ko betifo yorokile ako ama ko dogo ni solido otna to flemba kono fena ko na mi gata amina se ka fogo makele damba kele seba kele fama kele ko sira kele jo kele so kele ko yam fenjuguni yam fenjuma ku be ka makoto ko ka daka ko ni denwo de nyina ma ya kono ki ka do ka bi fado ni bado de nona ulu fono mi fado ni bado nona amma siga do minna anga mbemba nona ambona sanu
minnu ko an ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to ka kodɔn k'an tilen ka baara ka dɔgɔ mankan nana ka ɲɔgɔn dafa ko an b'olu de nɔnɔ yan ko an bɛ mɔrɔba n'a muso yaasa nɔnɔ manden dugukolo sanfɛ an bɛ kɔndɔrɔ n'a muso sanɛ nɔnɔ jugu manden dugukolo sanfɛ ko an bɛ buremale n'a ka muso nɔnɔ manden dugukolo sanfɛ kama an bɔnɔ nɔnɔ minnu ye dugukolo in tu tigɛ ka fɛn jugu gɛn ka sigi ka bɔnna to n'o ye anw ye k'o sigama dɔn na an b'olu de nɔnɔ yan ko ka ji dɔn ka nɔnkɔnsɔn k'u ye k'u jansa k'u fara jansadon kan u k'an ka ciw sebaa ye ka segin k'an ma hakili ka se an ka sɔrɔ n'an y'a sɔrɔ an ka baara ka d'a kan ko mɔgɔ pour que i mɔgɔɲɔgɔn k'i bonya sigi kɔnɔ fo a k'a sɔrɔ fɛn bɛ sɔrɔ e bolo min t'u fana bolo kɔni ye diɲɛ lɔjɛ bi mirindi bɛɛ bɛ ka waso n'a bɛɛ bɛ ka fɛn dɔ ye min tɛ se ka di maa wɛrɛ ma ko wolofinw bi anw bɛ ka waso ni wali bɛnbaw de ta ye k'olu dɛmɛ u ka bɛnba yira la kɛnɛ kan ka fara u ka jamakulu la o ko an yɛrɛ ta bɛ min ta t'an bolo wa ko ta b'an bolo o wale ta ma ja o ye ja ye kana ɲinɛ yɛrɛ ta kɔ dɛ karamɔgɔ n'i ye ziiri in lajɛ n ko n'i ye ziiri in lajɛ a bɛ manden zana dɔ tiɲɛtigiya dɛ ko maa si kana sɔn k'i bolo kɔnɔ jɛgɛ bila i sen kɔnɔ jɛgɛ ko sendon jira n'o ye maa min tɔgɔ wele ko bosokɛ n'i y'i sen bɔ dɔn tɔgɔ wɛrɛ tɛna wele la ko an ka taa ko n'an bɛ ka taa an n'u bɛna se u ka lemuru kɔni tigɛ min kan a ka dɔn ko an kan bɛ fɛn kelen de ma nka an kan tɛ ɲɔgɔn ma an kan t'an wolo fi ɲɔgɔn ma e ko tɛ balimakɛ n balimamuso ne y'a k'i tɔɔrɔ fɛn ye ni kuma ninnu ye tɔɔrɔ i bɛ kɛ yafabaa ye anw kan tɛ ma anw n'i kan bɛ fɛn kelen de ma wa an bɛ min kɔnɔ e tɛ se k'o sɔsɔ anw tɛ se k'o sɔsɔ duguma ya kɛ u bɛ sanfɛ u to sanfɛ k'an lajɛ duguma k'an to duguma k'u lajɛ sanfɛ nka karamɔgɔ n'a tɔ kɛra sa ko an k'a fɔ ko an dakun yɛrɛ ye duguma mɔgɔya ye jamakulu sɔrɔla wolofinna bi minnu jɛra ka baw ma dɛ ka d'a kan olu y'a dɔn k'a tun tɛ tan n'i y'a ye a kɛra tan min bɛ sɔrɔ sanfɛ o de bɛ sɔrɔ duguma karamɔgɔ diɲɛ yɛlɛma yɛlɛma de yɛlɛma waati sera n'i banna yɛlɛma ma a bɛ yɛlɛma i kan kana siga o fɛ ko yɛlɛma de waati sera ni min ko k'a b'i ba yɛlɛma ma k'a bɛ yɛlɛma o kan o kuma k'u ka jɔ an ka wuli k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ hot tep